ne ye Adama Fɔnba ye, ne ye syndicat de l'éducation signataire du 15 octobre 2016 olu ka kuma lasela ye. Kun kelen dɔrɔn de don ka ɲini gouvernement fɛ u ka sariya labato n'o ye article 39 ye. Article 39 labatoli o hukumu kɔnɔna de don ni an ye baarabila sɛbɛn kura bila ci gouvernement ma tile 25 ye zenata ye. Donc a kun tɛ dɔwɛrɛ ye pour que gouvernement bɛ se ka sariya labato n'o ye article 39 ye parce que il faut que mɔgɔw k'a faamu à présent k'a fɔ article 39 nin de b'a fɔ ko n'i ye faranga o faranga kɛ fonctionnaire tɔw kunna i b'o faranga kelen kɛ école maître kunna. Donc gouvernement de bannen don ma k'o waleya kɛ alors que sariya de b'a di anw ma. Donc delili tɛ gerebuya tɛ foyi tɛ sariya de y'a di anw ma depuis 2018. Donc ko gouvernement ko sariya de labato. Assemblée ninnu kan ka kɛ sini de ye u kan ka kɛ sini alamisa. Donc a kun tɛ dɔwɛrɛ ka kunnafoni jɔnjɔn di mɔgɔw ma. Donc a y'a ye k'a fɔ mouvement dɔw kɛra yanni bi cɛ marche kɛra conciliation dɔw kɛra. Donc a kun ye pour que an bɛ ko min kɛ donc ani an ka militants an ka se ka kunnafoniw tila ani ɲɔgɔn cɛ ka hakilinaw sɔrɔ pour que an bɛ laɲini min na laɲini ka se ka sabati cogo. Effectivement araba ni kalo tile 11 an kun ye tagamaba boloda Mali fan bɛɛ lajɛlen fɛ. Mali fan bɛɛ ta kɛra basigi la fo Bamako. Syndicat kɔni ye sariya labato parce que an ye sɛbɛn ci commune 3 maire ma k'a fɔ a ye k'a ladɔnniya ko an bɛ fɛ ka tagamaba kɛ araba don ni kalo tile 11 k'a daminɛ place de la liberté la mairie ba kɛrɛfɛ ka taa fo monument de la paix la. Donc an dabali banna hali sisan n bɛ ka kuma i fɛ sisan an ma sɛbɛn sɔrɔ k'a fɔ ko an ye tagamaba min boloda ko kun dɔ b'a la mun na a tɛna se ka kɛ ou bien k'a fɔ ko restriction dɔw kɛra a la. Donc anw yɛrɛ kɔni fɛ sariya hukumu kɔnɔna na n'i ye sɛbɛn ci ni fɛnw bɛ yen nɔ kunnafoni wɛrɛw bɛ yen sɛbɛn kan ka ci i ma ko i ladɔnniya o la o dilan o ma kɛ. Donc an ye tagama daminɛ ka bɔ liberté monument de la liberté la an selen monument de l'indépendance la policiers ko k'an tɛ tɛmɛ yen. Donc an ko kun jumɛn na parce que an ye lettre min ci an bɛ tɛmɛ monument de l'indépendance la ka taa fɔ monument de la paix. Donc ko o de fɔra olu ye. An ko non o tɛ se ka fɔ parce que aw ma sɛbɛnni kɛ pour que ka tagama ɲini anw de bɛ sɛbɛnni kɛ. Aw bɛ yen dɔrɔn pour que ka se ka tagama ɲini ka se ka a cadrer pour que a ka kɛ ka sɔrɔ kasara ma bɔ a kɔnɔna na. Donc an b'o kuma ɲɔgɔnya la dɔrɔn policiers ye gaz fili jama t'o la. Donc o de nana ni débordement ye. O kɔnɔna na an ka mɔgɔ dɔw banana an bɛ dugawu kɛ Ala k'u bɛɛ kɛnɛya. Anw kɔni ta ye anw ye laɲinikɛlaw de ni laɲini sabatira bi ayiwa anw bɛ don sini mais ni olu bɛ fɛ an ka kɛ min ka d'u ye bon olu de bɛ se k'o jaabi. Volontariat ko in t'an fɛla ko ye bi an fɛla ko tɛ sini. C'est pas que minnu bɛ ka volontariat kɛ ko man di anw ye c'est pas ça mais baara in de man di an ye k'a fɔ ko volontariat de ko non vraiment o ye méthode ye méthode min ni a bɛ kalan sigi kɔ o de y'a goya ye. Gouvernement ye mesure dɔw ta kunun ka école datugu ko pour 3 semaines o bɛ daminɛ alamisa. Donc an fana an bɛ miiriw la an bɛna hakili jagabɔ kɛ pour que o mesure ninnu an bɛ se ka faamuyali sɔrɔ o la ka se ka cogoya sɔrɔ pour que a kana se ka don an ka laɲini cogoyaw la cogo min na. Donc fo maitre bɛɛ k'o bila i hakili la an k'an bolo di ɲɔgɔn ma i ko mɔgɔ kelen bien sûr pour que an ka laɲini bɛ se ka sabati cogo min na. Ka kuma an balakaw fɛ a wagati minnu na n'a nana gɛlɛya kosɛbɛ u k'a faamu hɛrɛ tɛ sɔrɔ gɛlɛya n'an ye seri min bi n'an bɛ laɲini min kɔ ni a sabatira don nataw la an bɛ se ka sɛ an bɛ se ka saga don furu la k'o ɲini. Donc mobili tɛ minnu bolo ni mobili ka d'olu ye olu na se ka mobili san. Donc a ko in b'o cogoya la donc hɛrɛ de bɛ gɛlɛya in kɔfɛ. Donc hɛrɛ tun tɛ sɔrɔ gɛlɛya kɔ k'aw bɛɛ fo k'aw waleɲuman dɔn.